Va, oui. J'ai mon bac. Félicitations mon garçon, je suis fier de toi. Ici. Bon, maintenant que tu es bachelier, en bas que tu connais. Bon, pour voir, on est au Canada, on est aux États-Unis, on est au trop. Eh, Mouna. Eh bien, où est-ce qu'on est au Canada? Ah oui, tel père, tel fils. N'est-ce pas Kalanké? Mais on a beaucoup ça. Ah, il y a EduX là. EduX? Oui, EduX, il y a quelques années, c'est eux qui ont fait les démarches pour ton grand frère. Ah bon? Et il a son master, il a commencé à travailler. Oui, allô? EduX, c'est une équipe expérimentée qui assiste vos étudiants dans l'admission universitaire, la demande de visa, l'accueil et l'installation et assiste vos étudiants jusqu'à l'obtention de leur diplôme. Choisir EduX, c'est s'ouvrir les portes des meilleures universités au Canada et aux États-Unis. Appelez dès maintenant le 76 54 18 57 et permettez à votre enfant de réaliser son projet d'études. Doutri, ni wal dafara est passé Dakar. Kasrad Namo. Sungalo e kungolo ati dugu wari ko diba fo dugu andugu don wara ta de o ko ni kuma ta la sa e ka sama mone to yi i yere ta Sita sidi ka numéro flani warici wari sera Allô? Il y a Warzoro? Onyena. Ah, tiens, là. Qu'on est sama be maminye. Qu'on gomiti goshi. ngonga sama mone i yere ta a songo ka nogoni mali wari ci sira be yi depo e fu ye wari be ci fu ni application ye wa bosara ye musaka fitini ye sama mone jini kuran be sara na ye crédit be ta na ye sani fere be ke na ye sama mone ni anw maliyanw ta ye aya chifle kan galombonda ESKJ, École de santé Kaladiata, Ana Bolofara Chama, Institut de sciences médicales Gore, ISM Go. Limanaou, Doctorate Jamon Yese, bien tout le monde la koi, Fiau, Fouaka sur Ie Bana Yini Kardon, Kardon la Kari, Meme Gasawa Gasaka Dangarika, Adamade Yana Mayala, ou Kalaka Pomo Farikolola, ou Oeratin Fiau, Fouaka sur Ie la Colson Yuma Segere. Afle Okoro, École de santé Kaladiata, Na Bolofara Chama, Institut de sciences médicales Gore, on veut pas m'envoyer à Kalabangoua. 20 santé bara Mayesa, Nimbala de Rebeke, École de santé Na Bolofara Chamala, École de santé Kaladiata, on a flequé en bolo jigier. Formation de qualité, doctorat Siraka, Meme Segalo Kafo, Oga Dimson Gafutna Yelenye, Opera de Lebekala, Nilakolso Dagabana Nuna, Ugo Polofaro de Flani, Sigle niveau DEF, technicien de santé publique, infirmière obstétricienne, technicien de laboratoire, deuxième cycle, Noye niveau baguier, infirmier d'état, sage-femme, biologie médicale. Formation wara au Kofe, aide-soignant, Katafara Matronica, Nimpala de l'Edesledo, École de santé Kaladana, Bolofara Chama, Institut de sciences médicales Gorilla. Aywa, la qualité, ani la qualité Zomo, Aya Sefa Jona, Aka la qualité Inzegere, Yoni Jamaka Chaya, Utogole de Fla Omber Kalabanguraya, Hôtel Wasulu Kofe de Choi, Waligere Negaturu Bamba, 76 45 85 40, non média 20 80 22 20. Kalan kalan ye siniɲɛsigi an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 fu ni fu 11 20 walima 80 fu ni fu 11 22 walima 98 17 36 75 ngo 98 17 36 45.
kɛ min na sa kuluba faama sigiyɔrɔ la Azerbaijan olu ka jamanakuntigi ye maa bila ka na yaasa o ni Mali bɛ se k'u bolo don ɲɔgɔn bolo cogo min kɛra o kɛnɛ ka sa Colonel Asimi Goita ale ye maa mafalen bisimila ko mun bɔra o kɔnɔna na o da o tulo kan ISC jamanaw bɛ satellite ɲini na yaasa min ye u ka bɔlɔlɔ siraw u ka kibaruya siraw ani lakananko u bɛ se k'olu ta sɛbɛla cogo min na sa baara kunfɔlɔ kɛra Bamako yan irisu olu ka glace cosmos maw olu de bɛ ka jɛ ka baara in kɛ min bɔra o kɔnɔna na an na o fana da outlook kan Buguningaw fɛ Buguni olu ka maire ka fila kun taalen don kɔ kan Benengaw fɛ u ni jɔnjɔn nana u taara yira min ye Usmane welela n'o bɔra ye fana an b'a yira la fana k'a fɔ sa an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na bi basigibaliya kɔni ɲɔ ɲɛlen don majamakaw fɛ olu bɛ damakasi la sanji ale ye tiɲɛni kɛ san falaw kɔnɔnaw la ani kɔkan kibaruya minnu bɛ yen Mamadu Dunbiya ko ale bɛna kɛ cɛbɔ ye wa a tɛ kɛ cɛbɔ ye wɔlɔfɔw fɛ olu ka maa mafalen b'a dɔn Ala y'u ka kalifa minɛ a la bi ye marakakan ale tɔgɔla dɔ ye bi ye UNESCO la o baaraw olu fana kɛra Faransikaw fɛ an b'a fɔ sa n'an sera ka mun sɔrɔ ka fara o kan sa ani tasibila min b'an bolo bi ka ɲɛsin min ye Maître Basalifu Sila ale ka musokɔrɔba Ala ka kalifa minɛ a la n'o ye Mariam Tali ye ni bɛɛ lawele b'a wele ko Inasa ale ka janajaw bɛɛ lajɛlen kɛra bi Badlabugukaw fɛ yen Faustin Sila ninnu olu ka musokɔrɔba don an na tila ka an da don nin bɛɛ lajɛlen na kibaruya in ale kɔnɔna na Keba Jalo ale ka yamaruya kɔnɔ. K'aw fo k'aw waleɲuman dɔn Jani sugandili la yaasa ka se k'aw ka kibaruyaw olu sɔrɔ Azerbaijan o jamana ni Mali bɛna i bolo don ɲɔgɔn bolo min ye a maa mafalenw dɔw ye o bilara ka na u ka jamanakuntigi tɔgɔ la n'o ye u ka lasigiden ye n'a bɛ fɔ o ma sa ko Eshnin Aramibov ale kɔni kun bɛ yan bi kuluba faama sigiyɔrɔ la Colonel Asimi Goita ale y'a bisimila Mama Falen ani jamanakuntigi ka kumaw ye tali kɛ min na o ye Azerbaijan ni Mali jamanaw bɛ se k'u bolo don ɲɔgɔn bolo cogo min lasigiden y'a yira sa k'a fɔ kunnafonidilaw la k'a fɔ ko u ka kuma fanbaw ye tali kɛ min kan o ye k'a yira k'a fɔ u ka jamana n'an ka jamana ka se k'an bolo don ɲɔgɔn bolo teriya sira ni badenya sira ɲɔgɔn dɛmɛ o ka tɛmɛ u ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ Azerbaijan ale lasigiden kun nakun ye o ye u ka jamanakuntigi tɔgɔ la an'u ka jamana tɔgɔ la sa u kɔni ye dugawu don kɛ Mali ye ka kɛɲɛ ni an ka yɛlɛma hɔrɔnya san 64 ye baara minnu kɛra 22 septembre tɛmɛnen a y'a yira sa k'a fɔ sa k'olu ka jamana kɔni b'a fɛ ka baara minnu kɛ Mali kɔnɔna na u ni Mali ka jɛ ka mun kɛ ɲɔgɔn fɛ sa o ye min ye énergie ko ta nasira fɛ sɔrɔ ko ta nasira fɛ ani dugujukɔrɔ nafaw école kalanw n'o ye sanayɛlɛ kalansow ye jamana yɛrɛ cakɛda baw olu ye cogo bɛ se ka ɲɛ cogo min na sa o baaraw Azerbaijankaw kɔni y'a yira k'a fɔ ko o fɛɛrɛ ɲɛnama bɛ olu bolo min ye u ka maa mafalenw fana caman tun bɛ délégation in na délégation in kɔni nakunba ye min ye jamana fila in teliyala an bɛ se k'an bolo don ɲɔgɔn bolo cogo min na sa lasigiden n'o o ye Armir Barawiaw ye a y'a yira k'a fɔ ko olu ka jamanakuntigi a ko kana nin fɔli ni bonyamasegi kɛ Asimi ye k'a da yira a la fana ni a sɔnna ma min ye jamana in ye n'o ye Azerbaijan ye ale ni Mali an k'an bolo don ɲɔgɔn bolo ka se ka baara kɛ nin ko in kɔni kɛra bi kuluba faama sigiyɔrɔ la kunɔ sini sa an y'a ye k'a fɔ min ye Colonel Asimi Goita ye ale ISC ministre ale ni Glave Cosmos maw olu bisimila satellite ko o kuma kan min ye Asimi ye maa minnu tun bɛ ɲɔgɔn in kɛnɛ kan sa o y'an yɛrɛ ka ministre bɛ kunnafoni ko kunna sa n'o ye Alhamdu Agi Iliyɛni ye ale tun b'a kɛnɛ kan ministre min bɔ Nigerkaw fɛ n'o ɲɛsinnen don u ka sɔrɔ ko ma ale n'u ka mara kama bɔli ko ma n'o ye Aluseni ye an yɛrɛ ta Aluseni Sanu o tun b'a kɛnɛ kan min ye Nigerkaw ka ministre min bɛ yen n'o ye Sidi Ahmed Araliyu ye ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan ka taa fara Burkinabew ka ministre min bɛ sa n'o ye Ali Juma Chambiano ye ale fana tun bɛ ko in kɛnɛ kan ni Glave Cosmos maw kumaw ye tali kɛ min na sa o ye k'a fɔ nin waati in na min ye ISC jamanaw ye ISC jamanaw ka laɲini ye o ye k'a yira k'a fɔ sa olu b'a fɛ ka yɛlɛma don u ka baara kɛcogo la bɔlɔlɔ sira yɛrɛ fɛ satellite min bɛ se ka sigi jamana ninnu ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka baara kɛ u bɛɛ lajɛlen ka bolo don a kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ sa subahana mansinw ta nasira fɛ min ye magow bɛ ɲɛ ni minɛn o minɛn ye n'o bɛ bɔlɔlɔ sira fɛ sa ko k'o bɛɛ lajɛlen lajɛ ISC jamanaw arajo sow tele sow ja sow fo ka taa se fɛn wɛrɛw ma sa
ko ko kɔni bɛ yen n'o bɛ tali kɛ bɔlɔlɔ sira la ko in fan fɔlɔ bɛna tali kɛ o la a fan filanan u y'a yira k'a fɔ sa ko bɛna kɛ satellite ko ye satellite min n'o bɛna to jamana ninnu yɛrɛ bɛ se ka kibaruya ɲɛnɛmaw sɔrɔ ka baara ɲɛnɛmaw kɛ u yɛrɛ tɔgɔ la min ye sɛnɛko ta nasira fɛ kɛnɛyako ta nasira fɛ kalanko ta nasira fɛ lakana ani maaninfinw olu tɔpɔtɔli ka taa se furancɛw bɛɛ lajɛlen lakɔlɔsili ma sa min ye kasara jugubaw ye k'olu bɛɛ lajɛlen ta ka bɔ an ka jamana kan ko min ye satellite ninnu ye u ka baara u bɛna sigi o baara ninnu bɛɛ lajɛlen labɛnni kama waliya in kɔnɔna na sa a yira k'a fɔ ko kalan kan ka kɛ kalan in kɔni bɛ kɛ sa jamana saba in ale ni irisi jamana ka nin bolofara min filɛ n'a ka maa falen olu bɛna o kɛ o kalan mana sigi sen kan sa u b'a to baara minnu bɛ yen n'o olu kan ka sigi sen kan n'o o ye satellite ko in ye anw yɛrɛ bolo ka don a la directement k'a sɔrɔ irisilakaw olu kɔni nana ka na sigili de kɛ kalan min bɛ kɛ o kɔnɔna na sa ko o bɛɛ lajɛlen ka teliya Asimi kɔni y'a ɲini u fɛ u ye dantigɛli min kɛ ale n'o ye Glave Cosmos yɛrɛ ale ɲɛmaaba ye Iliya Taransko a ko ko a bɛ fɛn dɔ kɔni fɔ ka da ko kan olu nana mun kama o ye ka baara in kɛ baara min se ka kɛ wasa ye cogo min lakɔlɔsili min bɛ se ka kɛ an ka dancɛw la lakana baara minnu bɛna na se ka kɛ an ka jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ sɔrɔ ka se ka dɔ fara o kan ka kɛ ni kibaruya ɲɛnamaw ni kibaruya sanumanw sɔrɔli ye sankolo kɔnɔna na ani fan bɛɛ lajɛlen fɛ sa k'u ta y'o ye Asimi kɔni y'a yirula k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni labɛnnen don sabula min ye AES jamanaw ye u ye bɛnkan minnu ta u ye laɲini minnu kɛ o ye u yɛrɛ bɛ se k'u jɔ u kɔ a la cogo min nka u bolo bɛ don maa o maa bolo i ka jɛ n'u ka hakɛw olu dafali ye hakɛw ye mun ye i k'a dɔn k'a fɔ k'u ye jamana yɛrɛma hɔrɔnyalen ye wa min ye politikikow ye i sen kana ye o la ni irisi jamana maa minnu nalen filɛ nin ye u ko ko olu kɔni bɛ baara kɛ i n'a fɔ jamanaw ninnu yɛrɛ bɛ a laɲini cogo min u k'an ka minɛn min di an ma k'a bɛ yɛrɛma hɔrɔnya o fana sinsin min ye Glave Cosmos maaw ye u ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko ni Ala sɔnn'a ma olu na baara kɛ baara min n'o bɛ tali kɛ olu yɛrɛ ŋunanfan na n'u ka baara kɛ cogo la sabula olu ka jɛkulu in a sigira sen kan san 1985 san min ye a bolofara caman ye o ye Cosmos de ye n'o o ye irisilakaw yɛrɛ ta ye o bolofara dɔ de ye nin ye nka ninnu kɔni ta ye sankolo kow kibaruya minnu bɛ se ka ɲini k'i to sankolo la min ye espace yɛrɛ kɔnɔna na ye n'o o ye sanfɛlakow ye satellite ka tila k'a dilan fɔ k'a ɲɛ k'a sigi ka se ka baara kɛ ni a ye ka yiriwalikow fana don a kɔnɔ ko olu ye kow ye ko kura minnu nana fara kan nin waati ninnu na ka kɛ ni diɲɛ ale yɛrɛ yɛlɛmabaw ye keba ninnu kɔni nana Asimi k'u ma k'u ka baara teliya u k'u ɲɛsin min pere ma an ka dancɛw bɛ se ka lakana cogo min sɛnɛko u ko o fara kan ale ni dun ka fa sabatili bɛ se ka yiriwa a ko la cogo min na bɔlɔlɔ ta nasira ninnu olu kalanw yanni olu ka ban nka an mago bɛ min na teliyala n'u bɛ se k'o kɛ o ye nin kuma ninnu de fɔra Kuluba faama sigiyɔrɔ la ka kɛ ni o ko in ye an ka jamana kɔnɔna na an b'a dɔn k'a fɔ ko sigikafɔ ɲɔgɔn faamu bolodi ɲɔgɔn ma malidenya yɛrɛ tɛ taa min kɔ Amadu Tumani Ture ale de la k'an hakilila jigin a dɔ la an bɛ nana hakilila jigi kɛ ni o ye a bɛ nanzarakan na an b'a lajɛ n'an tilara ka se k'a bayɛlɛma maaw ye. Le Mali est noir et que le Mali est blanc. Et d'y ajouter que cette diversité est une force et surtout une richesse que nous devons préserver à tous les prix. J'invite donc l'ensemble de nos compatriotes à garder le sens de la fraternité, de l'amitié et de la solidarité qui nous a toujours caractérisés. Et surtout à éviter le piège de la confusion qu'on essaie d'installer, d'éviter l'amalgame pour ne pas faire tout simplement le jeu de ceux qui ont choisi de troubler la quiétude de notre pays. Alors, je voudrais convier toutes les Maliennes, je voudrais convier tous les Maliens à savoir et retenir, c'est de faire
la part des sauges, qui ont attaqué certaines casernes militaires et localités du Nord, ne doivent pas être confondus avec nos autres compatriotes, Touaregs, Arabes, Peuls, Soreilles. Des parents qui vivent avec nous, qui ne sont pas partis, qui ont choisi de rester, qui vivent nos difficultés, qui ont choisi le Mali, leur propre pays, qui ont choisi la République, qui ont choisi la loyauté, qui ont choisi la fraternité et qui ont exactement les mêmes droits, les mêmes devoirs et les mêmes aspirations que nous. Aspiration de vivre en paix dans un pays dédié totalement à son développement. Nous n'avons pas le temps pour le reste. Ni ye alama hinɛna Amadu Tumani Ture ni y'ale kumakan ye a ko siyaw cayali Mali la k'o ye Mali fanga de ye Mali kan k'i sinsin o de kan maa si kana na kana ko don an senkɔrɔ ko min b'an fili an yɛrɛ ma an ka ɲɔgɔn minɛ maa minnu bɛ yen ni olu bɛ bingali ninnu na an ka jamanaw kɔnɔ an k'a dɔn k'a fɔ ko olu tɛ maaw ye maa minnu ni an ni olu bɛ ɲɔgɔn bolo nka an kana fili an juguw ma ka taa se maaw ma maa minnu yɛrɛ sɔnna ka to jamana ka jamanaya la maa minnu sɔnna fana ka baara kɛ an ka jamana fɛ yaasa jamana yɛrɛ bɛ se ka lafiya cogo min na minnu ma sɔn fiyewu ka marifa ta u faso kama n'u ko Mali ye kelen ye u bɛ Mali sariyaw kan u bɛ Mali yɛrɛ jamana u b'a ka laɲini bɛɛ lajɛlen bato ko an k'an jija an k'an sinsin ni olu ye yaasa baara bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na an bolo o hukumu kelen kɔnɔna na a y'a yira fana k'a fɔ ko n'an b'a fɛ an ka mɛn sigi la an ka hakili to an yɛrɛ la maa minnu bɛ na ka na bingaliw ni kanw ni fɛnw ci u ka laɲini ti dɔwɛrɛ fosi ye anw ka fujini ɲɔgɔn kɔrɔ an ka se ɲɔgɔn ma a ko n'an ye ɲɔgɔn minɛ n'an ye hakili to ɲɔgɔn na k'a dɔn k'a fɔ ko anw de ye kulusijala kelen maaw ye ko a ka ca Ala fɛ an ka laɲini a bɛ sabati Amadu Tumani Ture ye min fɔ nin y'a kuma la belebeleba ye ka kɛ ni halisa o ko ye maa caman dusu kasilen don dɔw yɛrɛ bolo ɲinɛ kɛra olu kɔ pewu o de hukumu kɔnɔna na sa an bɛna na majamakaw olu ka Boyite ale lamɛn Boyite y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni ka dugu la bingali bɛ yen su ani tile olu yɛrɛ kelen tɛ min ye camancɛ bolo in ɲɔni fɛ kɔni n'o ye jamana Moti yan fan a Segu yan fan a San yan fan Dɔngɔnɔ dugu la an ka yɛrɛ lamɛn sabula a kun ko n'ale yɛrɛ Asimi sɔrɔ yɛrɛ k'ale tun b'a ka message ci Asimi ma o ko de ale bɛ Asimi yɛrɛ de nɔfɛ k'a ka message ci a ma ko nka ko n'a bɛ se ka s'u ma cogo cogo k'an ka lase an ka Boyite lamɛn ka bɔ majamakaw fɛ yen Jɛnɛ mara la. An ka yɔrɔ kibaruya majama yɛrɛ an b'a fɛ i ka kuma lase sɔrɔsiw ma u ka wulikajɔ kɛ pour que an ka mɔgɔw dɛmɛ renfort ka taa k'an ka mɔgɔw dɛmɛ jadisiw hali bi an dafɛ dugu la u bɛ ka munumunu an ka mɔgɔw nɔfɛ u bɛ ka munumunu u bɛ ka ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan u b'a fɛ ka na an ka mɔgɔw kama donso de bɛ ka an ka dugu kɛ bi majama sɔrɔsiw ka na u ka taa patiri kɛ ka t'u nɔfɛ k'a daminɛ majama ka taa bila fanga so fo Tomiya bɛɛ jadisi ninnu ka taga an kɔfɛla ba kɔfɛla ko dɔ in fana ka taa ba côté dɔ in fɛ Fiɲɛmani kɔnɔna jadisi baden de bɛ yen fana an ka mɔgɔw bɛ sɔrɔsiw wele ka wele ka dɛsɛ o b'an fana wele an ka kuma lase sɔrɔsiw ma an bɛ ka information sɔrɔ hali bi e kunnafoni bila wula na ne bɛ k'a lamɛn sa k'an ka kunnafoni lase mais mototigi 100 mobilitigiw drone-tigi nɔfɛ avion-tigi nɔfɛ parce que u bɛ ka yɔrɔ dɔ garder ko mago bɔ moti la motikaw sɛgɛn bi sɛgɛn ko dan u bɛ ka an ka mɔgɔw faga cogoya min na dɔgɔnɔ dugu la an ka dugu na u b'u fɛngɛ cogoya min na an ɲɛ b'ara baara min bɛ ka kɛ Mali région tɔw la o tɛ ka kɛ yen nɔ dɛ n tɛmɛna polisiw fɛ milimiti la ka kibaruya dɔw fana ma yen nɔ vraiment an tɔɔrɔlen don a k'a fɔ Mali faamaw ye hali bi sɔrɔ an ka dugu dɔ bɛ yen si kɛrɛfɛ cercle de si san cercle la u n'an bɛɛ ligne kelen kan dimanche u donna si u ye tiɲɛni baden de kɛ mɔgɔ kelen faga ka butigiw jeni ka fɛngɛw kɛ ka don mɔgɔ dɔw ka so kɔnɔ ka tasuma bila kalanyɔrɔ ninnu ka fɛngɛ dan na ba ninnu fara ɲɔgɔn kan ka tasuma bila k'a jeni
suna fana an kibara sɔrɔ dugu dɔ si kɛrɛfɛ u donna bi fana bibi na an t'a faamuya dɛ fɔlɔ n'a fɔra ko moyen tɛ an b'o faamuya mais bi avion bɛ se ka sɔrɔsi ta ka taa jigin kɛnɛ kan rapidement drone bɛ se ka taa baara kɛ migi bɛ se ka taa baara kɛ mais tiɲɛ yɛrɛ an tɛ k'a faamuya ne tɔɔrɔ ninnu cogoya min na ni dugu baden bɛ mɔgɔw tɔɔrɔ ninnu ka tɛmɛ ne kan an ka mɔgɔw b'an wele su ani tile an ka taa ɲɛfɔ faamaw ɲɛna u bɛ faamaw wele ka dɛsɛ jarisiw kibaruya mana fɔ k'a fɔ bi nin yɔrɔ in na a ye n'an dɛmɛ o tɛ na vraiment an tɔɔrɔ ninnu n'i y'a ne b'a ɲɛfɛ ɲɛna ne tɛ président sɔrɔ n tɛ Sadio sɔrɔ a sɔrɔ cogo tɛ n bolo n'o tɛ ne bɛ direct kɛ o cogo ma aw de b'u ka kunnafoniya lase an ma wa ka n ka ci lase u ma hali ne tɛ se ka n ka Bukari yɛrɛ lase u ma aw y'a se ka lase u ma cogo o cogo la i k'a lase u ma an tɔɔrɔ ninnu dɛ Moti k'a daminɛ san ka taa Moti sɔrɔdasiw tigɛ ka taa bila Tomiya ka taa Fangaso ka taa bila fo Lafiya la ka taa Bayangaran kolon kɔnɔ baara tɛ ka kɛ Moti dɛ Motikaw ni tɔɔrɔ ninnu ka du kan mɔgɔ caman de bɛ yen u ma se ka sɛnɛ kɛ minnu sera ka dɔɔni fana sɛnɛ o caman bɛ yen nɔ ni Ala ma fara an kan a tɛ se ka baara n'i y'a ye an b'u wele moyen ko de don o moyen t'an bolo k'u kɛlɛ o fana t'an dɛmɛ an b'u dɛmɛ ɲini u bolo ka dɛsɛ an minnu taa ni ka segin yen ni yan cɛ ne bɔra yen di alamisa ka na an minnu taa ni ka segin u b'a fɔ an ɲɛna an ka ci lase faamaw ma an k'a lase u ma cɛ yɛrɛ kan ka ci lase u ma n ye wele ka dɛsɛ Ala k'an kisi n'u ye maa jama tɛmɛ a kuma banna dɛ n'a y'a san joli u bɛ ka munun na aw dɛsɛ ninnu na n'u y'a tɛmɛ Ala k'an kisi hali minnu bɛ komi kuma dɔw bɛ yen a fɔra ma ɲi n'u y'an dɛmɛ u k'an dɛmɛ k'a to tiɲɛni ka kɛ waati min sɔrɔ k'a k'u bɛ taa jɔ k'a bɛna dɔ bila ka taa donna tan an t'o ko la dɛ yanni ka jɛgɛjira ka su f'i fɛ i k'a kɛ naji k'a da tigi ma k'a min an b'a fɛ i ka ci lase u ma bila ka suma t'a la dɛ hali sisan jarisiw bɛ yɔrɔ min na sisan u bɛ yen nɔ n'u ko n mago ye donso minnu bɛ yen n b'u ka nimoro di minnu bɛ hali n'u ko ne yɛrɛ ka na an ka taa ne b'i bila o ɲɛ ka taa o k'an dɛmɛ cɛ n'o tɛ k'a fɔ an ye fɛnkɛ wele ko Moti weleya ka dɛsɛ n'a fɔra ko juguw ye nin yɔrɔ a tɛna ko u nɔfɛ ka t'o kɛlɛ fo a b'a sigi k'u bɛna tiɲɛni kɛ n bɛ vocal filanan bila ayiwa an bɛ da vocal fɔlɔ ma fɔlɔ Boyite k'i fo min ye laseli la maaw bɛ se k'a faamuya cogo min degun wɛrɛ min fana bɛ yen bi Mali kɔnɔna na o ye sanjiko ye sankaw olu kɔni ka falaw kɔni yen kɔni kɛra kɔ ni ba yɛrɛ de ye malo sɛnɛnen don yɔrɔ k'a bɛɛ tunu an ka taa ye an ka taa sankaw olu fana lamɛn a ko bɛ cogo min. Kuma min ka taa mɔgɔ dɔw b'a la ko malo bɛ kɛ yan malo an ye malo kan an ka malo bɛ tiɲɛ bɛ da wala fan bɛɛ lajɛlen fɛ n'an ma sɛnɛ dɔn ka kɔnɔ an ma fɛn faamuya ko kɔrɔ e fɛ solution jumɛn ka kɛ sisan u kan ka baara kɛ ne b'a waati baara ka kuma nɔ jɔn ma baara kɛ minnu kan ka baara kɛ ma baara kɛ ala donni man dɔgɔ dɛ mɔgɔ si ka nin kunbɛ yɛrɛ ɲɛ tɛ ji la a filɛ nin bɛɛ ji ye nin bɛɛ ji ye a filɛ fan bɛɛ de koyi ni san dɔrɔn koyi an dugawu de kɛ ala k'an kɛnɛya amina rabi amina ko malo bɛ ka ma inshallah den kɔnɔ an k'an sigi an ka lajɛ malo ninnu an tɛ ka malo ninnu falila ka ban ne ye sangadi ne jigila de kungo kɔnɔ yan mɔgɔ tɛ den ni mɔgɔ min kuma bɛ se ka kuma den na ne bɛ se ka kuma den na ne mɔgɔ ye Seku Tarawele ka bɔ San Bagadaji ne bɛ se ka min fɔ den na ne ɲinɛ ka dɔgɔ san min bɛ se ka min fɔ den na an k'an sigi an k'a kɔlɔlɔ lajɛ ji kɔni nana o ye tiɲɛ ji yɛlɛ malo falen ne ji ma ye malo falen kan dɛ ji yɛlɛ malo falen ne kan ma inshallah an k'an sigi an k'a filɛ ji min bɛ jigin ka ban an bɛna malo ka den kɔnɔ f'a bɛ tila ko tiɲɛ ko sangadi ko jɔn la k'i den waati an malo kan ya malo kan nin ji la ne kɔni ma kɛ cogo kɔni yara fɔlɔ kuma ɲɔ soso faga bonya na yan ayi malo tɛ ka kan nin jɛ la sa nin bɛɛ ye ji ye ko ji filɛ ji filɛ an ka ji kala ka se malo ma ji filɛ ji bi sira digi belebeleba yɛrɛ filɛ digi misɛnnin min bɛ jigin o yɛrɛ filɛ ji filɛ min nana bi aw cɛ i ka kuma tɛ wala ne yɛrɛ b'a bila ka fɔ an ɲɔgɔnna ne kabina malo yɛrɛ ko tan malo ninnu kunu a ma 1 mètre bɔ
ya ma to ko ni mi te me ka bi te me sangale abi ta ko ma fana ku yuan ko ka ta ti ai de ko na wa ngba mo ba de lai mo ne de ba ka mo ba ni na ma maluka anga ai de ko na amanye ora da mana kuma ore ba ana cibla Isa Kante ma office du moyen bani directeur akan fara ka bɔ ɲɔgɔn na anw tɛ fɛ an ka malo ka tiɲɛ an ye nɔgɔ don ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ ayiwa Bagadaji san Bagadaji kamalenkuntigi kumana k'an k'an sigi ko k'a filɛ Isa minnu ye technicien n'olu ye office du moyen bani mɔgɔw ye ana Isa Kante wele a ka ɲɛfɔli k'a ɲɛna n'o y'a sɔrɔ ni malo ninnu bɛ se ka kan n'u tɛ se ka kan nka ka ji ŋɔni to a kɔrɔ ji bɛ malo ɲɛ o ti nin ye dɛ ni ŋɔni malo yɛrɛ kun ti ka ye yɛrɛ a kun ti ka ye yɛrɛ ji fɛ nka n'Ala sɔnna ma an na Isa Kante wele a na laseli kɛ an ye an ka se ka min da maaw olu tulo kan an bɛ segin ka na Bamako tribunali kɛrɛnkɛrɛnnen min n'a baara daminɛna an b'a yira o la sa k'a fɔ a ko ɲɛmaya bɛ maa min bolo o ye maa mafalenba ye Bamasa Sisogo Keɲebaka don a dɔnnen don kosɛbɛ kiiri tigilamaw fɛ maa min don min ye baara kɛcogo ɲuman ye sariya ko la a b'o kɛ maa mafalen don maa caman hakili b'a la k'a fɔ ko Baginakaw olu ka kiiri min kɛra n'o kun b'olu ka merilakaw kun kan ale de ye o baara fana kɛ denmisɛnnin la waati min na a donna baara in na min ye Bamasa Sisogo ye a ye garisɛgɛ sɔrɔ ka t'i yɛrɛ sɔrɔ cour constitutionnelle kɔnɔna na cour constitutionnelle baara bannen a bolo pewu u y'a bɔ yen k'a bila ka na min ye cour d'appel la ka kɛ conseiller ye o conseiller senfɛ u y'a bila ka taa cour suprême na waati min yɛrɛ la n'a bɛ ka nin kiiritigɛ baara ninnu kɛ n'o ye assise spéciale ye Bamasa ale de ye u b'a fɔ yɔrɔ min sa ko chambre civile o ɲɛmaya bɛ ale de bolo cour suprême kɔnɔna na wa min ye yen baara fana ye juge d'instruction o baara fana a b'o fana kɛ cour suprême kelen in kɔnɔna na ye sɛgɛsɛgɛli ɲuman baara faamuyako ɲuman o y'a to ɲɛmaaw kɔni ye danaya d'a kan an b'a dɔn k'a fɔ maa min don a ye kalan kɛ Bamako yan ka kalan kɛ Mali kɔ kan ka kalan kɛ Keɲeba kɔnɔna na ka sɔrɔ ka diɲɛ seleke 4 bɛɛ lajɛlen don a senkɔrɔ kalan bannen ka segin ka na faso la min ye magistrat de classe exceptionnelle o don bibi na danaya min dalen don a kan sa o ye k'a yira k'a fɔ Keba nin dossier n'a ɲɔgɔnnaw a y'a caman kɛ ka tɛmɛ kiiri mun ka gɛlɛn nin ye a y'o kɛ ka tɛmɛ nka nin fana ye kiiri gɛlɛmanba ye kiiri an bɛ min ye kiiri t'o dɔrɔn ye dɛ kiiri y'a kɛrɛfɛ kow ye kiiri y'a duguduguma kow ye kiiri ye a kuma minnu bɛɛ lajɛlen tɛ se ka lakali ye kiiri ye ka maaw bila ka t'i fɛ ka t'i sɛbɛkɔrɔ deli kiiri kuma ka ca kiiri tigɛla Ala jɔyɔrɔ don dɛ n'i y'a kɛ ka ɲɛ maa fɔlɔ min b'a tɔnɔ don e don Bamasa an b'a fo k'a Sisogo ka Keɲebaka bɛɛ lajɛlen fo bi n'Ala sɔnna a ma min ye san 30 carrière kɔfɛ nin danaya min dalen filɛ a kan nin ye an b'a dɔn k'a fɔ a na nin kiiri ninnu fana bɛɛ lajɛlen kɛ ka ɲɛ i n'a fɔ assise tɔ ninnu kiiriw olu kɛra cogo min na ni bɛɛ lajɛlen y'a ye an n'a fɔ sa ngo ni Ala sɔnna a ma min ye kibaruya tɔ minnu fana bɛ assise in na baara min kɛra bi Keba an n'o da maaw tulo ka sini ka kɛ ni kow n'u o kɛcogo ye an bɛ taa Buguni min ye Bugunikaw fɛ ye olu ka gouverneur ye ale ye maaw bisimila n'o ye général de brigade Ousmane Wele ye maire 3 olu fɛ yen ni o maire n'o ye Sangarani maire ye ka taa se ni ale ye Urokiya Jakite ye ni a bɛ Siribelakaw ka sigi la commune de Wasolonbale o maire n'o ye Ogobara Kojo ye ale ni Baya n'o ye Baya Selenge ye ale ni maire n'o ye Baya maire n'o ye Selenge ye Yakuba Traoré a ye ninnu 3 olu de bisimila sa u bɔra Kotoni de ka na Keba Benengaw fɛ yen
u kun taara sa farafina min ye an fanfɛ bolo baara minnu bɛ kɛ marabolo kɔnɔna na olu bɛ ɲɔgɔn dan min kɛ sa mairie kunda an ka maaw u taara o kɛnɛ kan yen a bɛ fɔ min ma sa ko diplôme d'honneur o taara ka di an ka maaw ma u nana ka na o de yira gouverneur ale la min ye wele a nisɔndiyalenba a ye ninnu fo k'u waleɲuman dɔn k'u bɛ baara min na bi n'o ye sangarani yɛrɛ kɔnɔna ye k'o kɔlɔsi a n'a dabolo bɛɛ lajɛlen dugudenw bɛ se cogo min na ka baara kɛ ka nafa sɔrɔ a la mairiya yɛrɛ baara u saba kɛlen k'u bolo di ɲɔgɔn ma cogo min na ka yiriwaliw sigi sen kan k'o tɔnɔ de fili u tɛgɛ kɔnɔ nin ye n'o ye trophée d'honneur in ye a ko sa k'u ka dɔ fara cɛsiri kan koyi sabula u filɛ nin ka nin min sɔrɔ nin ye o kɔrɔ k'u k'u jija k'u cɛsiri u ka marabolo n'u ka sigidaw kɔnɔna na yiriwali o bɛ se ka kɛ cogo min trophée in kɔni min filɛ nin ye o ye Buguni bɛɛ ta ye han gouverneur ko ten ko wa ko Malikura ko nin y'a trophée ye min ye wele an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn général a n'a ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen Bugunikaw olu fɛ yen Keba Yuwaru ayiwa k'u kɛlen don ka jɛgɛ kɛ n t'a san ye dɛ bi bi in na bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko jɛgɛ kɔni dayɛlɛ la jɛgɛ bɔra 400 na Yuwarukaw fɛ yen ka t'i yɛrɛ sɔrɔ 450 la fan dɔw la min ye misisogo ye o kilo fana taara i yɛrɛ sɔrɔ fo 600 la o bɔra 200 o bɔra 500 la 100 faral'o kan koloma o y'o ye dugudenw y'a yira sa k'a fɔ ko olu ma min faamu o ye nin gɛlɛya in ye kuma tɛ nin waati min na ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko min ye samiyaji ye ale kɔni baaraw ma ban baganw olu caman bɛ ka binw burute fa bɛɛ lajɛlen fɛ min ye Yuwarukaw ye ko f'u ka sugu ka basigi sabula maa minnu filɛ nin ka taa dugu kan ni nin jɛgɛ ni sogow ye u b'a fɛ k'u ka sugu tiɲɛ u bolo yɔrɔ min dun don Keba sɛnɛ bɛ kɛ yen dɛ Yuwaru sɛnɛba de bɛ kɛ yen i terikɛ ka dugu don terikɛ tɛ Musa Segu Boli ye wa Segu Boli ka dugu don wolomasiri tabaw ka wulikajɔ sen fɛ a bɛ baarakaw fɛ yen u ye citerne min bɔ baara la Keba ja citerne a bɔra an ka jamana kɔnɔ a tun b'a fɛ k'i kunda pewu ka t'i yɛrɛ sɔrɔ fo Bamanciwale ni Jugawale kɛbaaw bolo dugudenw y'a jira k'a fɔ ko armée ye baara min kɛ nin ye o de ɲɛna kosɛbɛ sabula a maa ninnu caman bɛ yen u bɛ sɔlɔ la u bolo dɛsɛlen don u kɛlen don ka marifaw sɛmɛ yɔrɔw la yɛrɛ ɲini o ma o de la sa u kɔni k'u sigilen don ka nin citerne de kɔnɔ yaasa ka nkaraw k'a la ka taa tuguni ko kab'o kɛra wa u ka ko caman kɔni ko kolo salen de ye nin ye i b'a fɔ ko armée y'a dɔn dugudenw ka kuma na ka se ka nin kɛ a bɛ baarakaw yɛrɛ ko nin kɛra lafiya min ye olu ma sabula ninnu dagabilen min tun b'u dala nin ye n'u tun bɛ ka maaw tɔɔrɔ ka maaw sɛgɛn u yɛrɛ dɔn sisan k'a fɔ ko f'u k'u bɔlɔ jigin dugu ma yaasa u ni dugudenw bɛ se ka bɛn cogo min Burukinakaw fɛ yen kɔkan kibaruyaw la u y'a jira sa k'a fɔ ko olu kɔni ka jamana ko a tɛ ka bɔ coup d'état la wa maaw bɛ fɛ ka coup d'état mun kɛ u la k'a caman tɛ ka sen sɔrɔ dugudenw olu ye jɛkulu mun sigi olu ko sisan sa gouvernement k'i jɔ a jɔyɔrɔ maa bɛ yen n'o ti faso in fɛ u ka olu kɔni u bila sariya ka bolo kan sabula waati o waati nin kuma an bɔra coup d'état la ala y'an kisi ko laban ko a bɛ gɛlɛya o la sa ko fanga yɛrɛ k'a taama ɲɔgɔn dɔn a k'a baara kɛ ɲɔgɔn dɔn ani maa minnu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ kuntilenna bɛ minnu na a k'olu ɲini k'olu dɔn Laginɛkaw fɛ yen min ye Mamadu Dunbiya ye général ko n'Ala sɔnna a ma ko kalata nata in k'a ko b'a kɔnɔ ka kɛ cɛbɔ ye han o dun y'a jira k'a fɔ k'u ka sariyaw n'o o y'u ka transition sariyaw ye Keba k'o t'o yamaruya nka général e ko ale n'o lamɛn wa a n'a nɔfɛmaw ko u wulilen don bi ka siraw bɛɛ lajɛlen minɛ ka bɔlɔlɔ siraw ta arajow k'olu ta maa o maa bɛ yen ni n'u tɛ kuntilenna kelen ye on zone fermée caman ye dugu bila nka caman bɛ yen olu yɛlɛmana an duɲɔgɔn ta man gɛlɛ o Senegalikaw fɛ yen olu ka maa mafalenba dɔ n'o ye Amadu Matar Mboyi ye ale ye maa mafalen ye min ye jamanaw cɛ sira ɲɛnabɔ taama kɛ ala y'a ka kalifa minɛ a la septembre kalo tile 24 kunungo k'a si to san 103 la
keba ni maa mafalen min filɛ nin ye a ye baara caman de kɛ Senegalikaw fɛ yen seko ni dɔnko ta nasira fɛ ka UNESCO directeur ya kɛ ka tɛmɛ wolofaw yɛrɛ fɛ yen kunnafonidilaw k'olu fana senkɔrɔma dondo min ye maa minnu bɛ yen n'olu ye maa mafalenbaw ye farafinna yɛrɛ kɔnɔna na nin waati laban ninnu na n'o ye maa kalanenbaw ye u caman ka mɛtiri de ye Amadu Matar Mboye. Matar Mboye e ko Alpha Marga Konare ka karamɔgɔ tɛ de Alpha ka karamɔgɔ don ndaro ni hakili b'a la i bɛ ka tile la Alpha taara discours dɔ kɛ Dakar ale tɔgɔla ɲɛnajɛ kun don tasibila kun don a n'a ka kalandenw bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ ye san 100 ani san 3 Ala y'a ka kalifa minɛ a la wolofaw olu fɛ yen Kongokaw kasoladen 1,600 ani 58 85 ko olu y'olu bɔ kaso la keba u ka kaso juguba min bɛ sa n'u b'a fɔ ma ko Makala n'o yɛrɛ ye u ka faaba kaso juguba a bɛ n'a fɔ u ka kaso bonba ko o kɔnɔna kɔni ale ka jugu ale sardine boîte ye o de la sa yaasa kaso bɛ se ka lafiya cogo min u kɔni ye maa 1,685 u y'olu bila k'olu ka t'u ka so sabula kasobo in yɛrɛ kɔnɔna ti sɔn min ye maaw bɛ se ka lafiya cogo min ninakili bɛ se ka kɛ cogo min na baaraw bɛ se ka lafiya cogo min diɲɛ seleke 4 tɔgɔlatɔ min bɛ yen n'o sigilen don kɛnɛya ko kunna ko ale y'a jateminɛ sa k'a fɔ ko min ye ngɔnbana in ye ko maa 30,000 ko o de kɔni k'a yer'o la farafinna kɔnɔna na san daminɛ ani sisan cɛ u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye jamana minnu na n'a ka ca o ye tu kɔnɔ jamanaw ye min ye bana in ye kebaya kɛ nin de warabana ye warabana do nin kɔni nin setɔ anw fɛ yan anw de mangalani ninnu dundugu ngɔnbɛlɛ ninnu ni fɛn ninnu ti anw fɛ yan tugu bubu tigɛ ninnu an t'u ye an ɲɛna yɛrɛ an ka kungo fɛn b'a kɔnɔ bɛ o ti sama ye hali waraba filɛ so yɛrɛ est-ce que waraba yɛrɛ bɛ yen ni bana setɔ anw fɛ a bɛ gɛlɛya dɛ nka maaw bɛ taama an bɛ don n'u ɲɔgɔn na nka Ala k'an n'a cɛ janya kɛba nin kelen kana se yan Faransikaw fɛ yen olu ka arrondissement 20 kɔnɔna na Paris min ye vigile dɔ ye ko denmisɛnninw jɛr'o la k'o ba de bɛ dasi ka muru kɛ k'o fa bɛɛ lajɛlen kɛ wo ye min ye maa kofɔlen ye sa ko denmisɛnninw kɔni tun bɛ fɛ a ka bɔ yen de pewu olu ka kɛnɛ ka u ka parking k'u sago ye sɛgɛsɛgɛli o bolodalen don denmisɛn minnu ye nin kɛ sa u bɛ se ka nɔ minɛ cogo min na ka kɛ ni waleya cɛjugu in ye ko diɲɛ bɛɛ lajɛlen maaw talen don bi ka kɛ ni waleya min kɛra Liban ni Nations Unies secrétaire général yɛrɛ ye waleya in kɔn New York u ka lajɛ senfɛ lajɛ min ni Ala sɔnna ma min ye ministre d'État ye porte-parole du gouvernement d'administration territoriale nin kalo in tile 28 keba samedi nata ale bɛ taa kuma ta ye Mali tɔgɔ la min ye je le répète ye ni Ala sɔnna ma a ka kuma in a n'a tɛmɛ bɔlɔlɔ siraw bɛɛ lajɛlen fɛ yaasa maa bɛ se ka a lakodɔn cogo min salon ko Abdoulaye Diop de kumana ɲinan ale kan ka taa kuma yaasa Mali yɛrɛ min b'an kun n'an kan cɛ ka t'o fɔ diɲɛ seleke 4 ale bankun ka kɛba i n'a fɔ a bɛ kɛ san o san cogo min yaasa ka jagokow k'olu yɛlɛma sa min ye sanni feerew ye k'olu basigi diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na kɛba ko diɲɛ magobajugu bɛ kule la dɛ ko dolari kabi Ukraine kɛlɛ daminɛ na a tɛ ka basigi sanu bɛ jamana minnu bolo k'olu de ta ye k'o ye bi wa min ye Europe jamanaw ye k'olu de bɛ kule la ni bɛɛ ye sabula u ka sɔrɔ fanba bɛ bɔ jamana minnu kɔnɔ n'o ye Irisina kɔladenw ye olu kɛlen don k'u poro bi u ka fɛnw kan wa Irisi yɛrɛ n'a kɔladen bɛɛ lajɛlen olu ko Irisi wari ko u bɛ baara kɛ n'o de u bɛ sanni kɛ n'o wa n'i bɛna sanni kɛ o fɛ ko wa k'a bɛ ɲini ka na diɲɛ yɛrɛ musaka ko yɛrɛ bɛɛ lajɛlen don ɲɔgɔn na ko i kɛba n'o kɛra sa e ko dolari mana bin k'a ɲɛsin sanu ma k'o bɛ gɛlɛya dɛ sabula o tɛ nanzara jamana bɛɛ bolo nin waati in na kuma tɛ k'a fɔ k'u bɛ se ka fiyegu kɛ ni a ye diɲɛ maa minnu bɛ yen n'olu ye maa mafalenw ye olu bɛ ka jateminɛ kɛ nin ko in kan kɛba aw minnu ko k'aw tɛ ban telefɔni san na ni fɛn fɛn bɔra aw b'o san ko iPhone ko nin kalo in tile 20 ko ale iPhone 16 Pro bɔ
16 pro yi ko kabini a bɔra keba k'a kuma cayalen don dɛ Américains yɛrɛ fɛ yen minnu b'a feere ani minnu b'a baara kɛ k'olu bɛɛ lajɛlen kamana gannen don yɔrɔ i b'a dɔn k'a fɔ ko a sanfɛla la aw yɛrɛ ka kuma tirindi i b'i bolo tirindi k'u ye bouton kura dɔ k'a la o bouton in n'i bolo magaro la tirindi ti marcher i m'a faamu wa wa n'i bolo bɔ a la fana tirindi ti marcher k'u ko ko 16 in kɔni k'a ma sanga sɔrɔ dɛ a bɛ n'a fɔ ka 16 in a ma sanga sɔrɔ kosɛbɛ nka ko iPhone maaw ko nin gɛlɛya min kɛlen filɛ nin ye ko bouton in k'a na kɛ k'olu sabotelen don han olu ye Américains ye Chinois fana k'olu fana bɛ ka dɔ labɛn k'a na kɛ ko Américains kɔni ta bɛ da dɔ kun don o don aw b'aw ka iPhone dilan aw ka jamana kan Chinois ko ladege dɔ de kɔnna ka bɔ olu ɲɛ ko la olu ye boutonnin don a la o de kɛcogo de ma finiko yirini m'anw bɔ a b'a fɔ ma ko jɛnɛbasɛgi anw b'o la fɔlɔ keba iPhone a kuma ka ca dɛ a kuma ka ca nka ala k'a ɲɛ ka d'a ma ko wa n'i ko i bɛ photo ta i photo appareil photo o tɛ sɔn ka marcher diɲɛ kɔnɔ donc n'an bɔr'o la sa an bɛ segin ka na farikolo ɲɛnajɛ la Mali yɛrɛ diɲɛ seleke 4 nɛgɛsobolilaw olu ka ɲɔgɔn ye bɛ n'o ye ici ye o bɛ ka kɛ Suisse-kaw fɛ Zurich n'o o ye Suisse duguba ye Mali ale bɛ kɛnɛ kan ye diɲɛ nɛgɛsobolilaw bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn ye la Sidi Bagayogo bɛ kɛnɛ kan min ye Buguri Mamadu Jara ye o bɛ kɛnɛ kan ka taa se Mamadu Jara ma n'o o ye vice-président ye cyclisme kɔnɔna na olu bɛɛ lajɛlen bɛ kɛnɛ kan ye jamana minnu bɛ yen n'olu bɛ nanzara fara tubabukan fɔ ka taa fara tɔw bɛɛ lajɛlen kan sa ko olu ka kɔngɛrɛ belebeleba de ye nin ye kɔngɛrɛ in kɛkun ye min ye ka fɛɛrɛ ni dabali tigɛ yaasa baaraba minnu bɛ u bolo san kɔnɔna na lajɛ in ɲɔgɔnna bɛ kɛ siɲɛ 2 u y'a yira sa ko nin kɛrɛfɛ min ye diɲɛ seleke 4 nɛgɛsoboli min yɛrɛ bɛ kɛ diɲɛ kɔnɔ o labɛnw fana bɛ sen na o kan ka kɛ Suisse-kaw fɛ yen Sidi Bagayogo ale min ye Mali nɛgɛsobolilaw ka ɲɛmaa ye a n'a ka maaw kɔni u bɔra Bamako yan k'u kunda nin yɔrɔ mafalenba in kan baaraw bɛɛ lajɛlen u bɛ ka kɛ Zirikikaw fɛ yen u y'a yira sa k'a fɔ ko n'o bɔra a la pewu u yɛrɛ na tila ka taga an ka denmisɛnnin bɛ n'o ye entraîneur ye n'o ye Jibril Kone ye ale yɛrɛ fana tun bɛ kalan na Faransikaw fɛ yen o fana segira ka na ICI ɲɔgɔn ye in na u y'a yira sa k'a fɔ ko nin kɔni y'a siɲɛ fɔlɔ ye keba Mali ka wele nin kɛnɛ in kan dɛ jaa yɛrɛ tun tɛ nɛgɛsobolilaw n ko k'alu Siri nana yɔrɔ voisin kɔni an taara voisin ka fête tiɲɛ an ye voisin ka fête tiɲɛ a bolo Tour du Côte d'Ivoire an y'o bɛɛ ɲagami n'an ma gagné an bɛ Burukina bila ka gagné n'u ko k'u bɛ curriculum kan an b'a fɔ ko an m'an da kɔfɛ u k'u b'u kunbɔ kuma an b'an bugubugu u ni ɲɛ cɛ ka taa di Burukina bɛ Cameroun ninnu ma u ma ɲɛ foyi faamu a kuncɛyɔrɔ la keba Tour étape laban don Mali sina ka na bɛɛ cɛ ten premier deuxième Ivoirien an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn san wɛrɛ an n'a labɛn ka ɲɛ k'a ka Tour labɛn anw y'an ka Tour da an y'an ka Tour ta o walima de n'an kuma yɛlɛ Kuluba min ka to n ka so bɛ yen de e yɛrɛ fana Kuluba étape farala kan an selen Bamako o bɛ mun diɲɛ n'i bɛ se nɛgɛsoboli la ka ban o bɛ mun diɲɛ i ye keba bɛɛ n'i ka fɛɛrɛ tɛ wa k'an bɛ Siri n'a ka mɔgɔw fo u kɔni vraiment u ye nɛgɛsoboli nɛgɛ don maa caman na bi Siri bɛ na tuma min n'i ye nɛgɛso boli i sera cogo o cogo warinin dɔ de tun bɛ d'i ma nka ale ko nɛgɛsoboli compétition n'i b'a organiser Mali kɔnɔ i dɔgɔyalen i ma foyi di nɛgɛsobolilaw ma o ye 230 ye u ka coupe baw million de bɛ sɔrɔ a la sisan n'u ye nɛgɛso kelen san $67,000 o tun t'an ka mɔgɔw bolo e bɛ se cogo di ka taa mɔgɔw dan olu bɛ taa ni minɛn min o minɛn ɲɔgɔnna t'e bolo donc an bɛ Siri n'a ka mɔgɔw fo Buguri ale ni a tɔw bɛɛ lajɛlen ni Jara ninnu an b'u fo k'u waleɲuman dɔn n'an bɔra Siri Bagayogo la an bɛ taa Siri wɛrɛ la min ye Sidi Jalo ye collectif pour la refondation du comité olympique ale ye bataki bɔ k'a bɛ foli ta ka ɲɛsin an ka farikolo ɲɛnajɛ n'an ka denmisɛnninw ma minnu bɛ yen bi n'u bɛ ka Mali tɔgɔ yɛlɛ diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ
a ko basikɛla musomanw n'a cɛmanw minnu si bɛ san 18 na k'olu bɔra sa ka mɔnɛba bɔ Mali la diɲɛ seleke naani a bankun kan joliba k'a b'o denmisɛnninw fana fo olu fana sera ka don poule o kɔnɔna na min ye stade malien ye nin y'a siɲɛ 2nan ye phase de poule ale bɛ don la coupe CAF la Sidi Jalo ko olu ka collectif bɛ farikolo ɲɛnajɛkɛla bɛɛ lajɛlen de ye maa o maa k'i bɛ fɛ farikolo ɲɛnajɛ ka kɛ tiɲɛ ani jɛlenya kan jaabi jɛlenw ka sɔrɔ collectif du mouvement olympique refondation du mouvement olympique ale b'i senkɔrɔma dondo ko nin yɔrɔ in na k'a b'an ka jamana ɲɛmaaw fo minnu ye farikolo ɲɛnajɛ ta k'a bila sanfɛ ka salibaw jɔ ka kɛnɛbaw jɔ yaasa an ka denmisɛnw bɛ se ka kɛ ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmadaw ye o ko kalifalen don maa min na sa n'o ye ministre Fɔnba ye k'a b'o fo k'o waleɲuman dɔn min ye maa minnu bɛ yen n'olu bɛ denmisɛnninw ka kalanko bɛɛ lajɛlen kunna ka se ka u senkɔrɔma dondo fédération minnu bɛ yen n'olu ye se sɔrɔ kɔsa in na k'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn ko Ala ka se wɛrɛ yira an na Sidi Jalo ale de ye porte-parole ye collectif mais nous au sigilen no refondation du mouvement olympique sportif du Mali kama k'an b'a fo k'a waleɲuman dɔn Keba Bob Marley denw k'u bɛna tasibila kɛ Bob Marley min ye o ye sa u ye don 22 de ta u bɛna tournée kɛ o la a bɛ taa kun cɛ Miami n'o ye États-Unis kaw fɛ yen octobre kalo in kɔnɔna na Bob Marley n'i ye reggae kɔni fɔ kɔni i tɛ se ka tɛmɛ ale kan jara sa wala anw kɔni anw ka arasaw bɛ sogo ɲimi u bɛ buru dun u bɛ tomati dun u fɛn bɛɛ dun o bɛɛ ye arasa ye tasibila min ye an ka musokɔrɔba ye Mariam Tal n'ale bɛ Silalakaw ka sigi la Ala y'a ka kalifa minɛ a la Badlabugu Silalakaw an b'a fɔ yɔrɔ min ma tubabu quartier n'i ye pont tigɛ Badlabugu pont tigɛ ka taa Badlabugu i numan fɛ ambassade d'Allemagne bɛ yɔrɔ min duba in bɛ yen min ye Faustin Sila imprime color o ɲɛmaaba ye ale ye bi ka taa se maître Basalifu Sila ma olu ba min ye Ajakɔrɔba Sila ye ka taa se Silalakaw bɛɛ lajɛlen ma Bamakɔ kɔnɔna na yan an b'a fɔ sa Ala ka musokɔrɔba Ala k'a dayɔrɔ sumaya Keba janajaw olu bɛɛ kɛra bi nɛgɛ kanɲɛ 16 waati u ka denbaya la Badlabugu maa caman tun b'a kɛnɛ kan an bɛ dugawu don kɛ sa musokɔrɔba in ko Ala k'a dayɔrɔ sumaya Ala k'a fara silamɛsu kan Ala k'an mɛn ka saraka bɔ a ye a y'an kɔ kisi min Ala k'o nɔgɔya an bɛ taa jama Ala k'o nɔgɔya Ala k'an yɛrɛ ɲɛ k'an ta don kɔnɔ joliba ale fana ye communiqué kɛ k'u ka conseil d'administration mɔgɔw tɔgɔ la u ka président comité exécutif tɔgɔ la min y'u ka farikolo ɲɛnajɛkɛlaw olu tɔgɔ la u ka supporters ka centrale o tɔgɔ la min ye président bɛɛ lajɛlen ni comité bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la supporters bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la k'u dusuma kasalen y'a mɛn k'a fɔ k'u baarakɛɲɔgɔnw terikɛ ni o ye maître Basalifu Sila ye ne ale yɛrɛ joliba premier vice président ye comité exécutif ale ka musokɔrɔba ko Ala y'a ka kalifa minɛ a la kunungo nin kalo in tile 24 a kɛra Bamakɔ yan ko a ka janajaw kɔni olu bɛɛ lajɛlen o kɛra bi Badlabugu lansara waati Silalakaw olu ka duba la tubabukin o fanfɛla la an bɛ dugawu kɛ k'Ala ka a dayɔrɔ sumaya sɛbɛn fasirila maa min fɛ o ye joliba supporters olu ka ɲɛmaaba ye Batake cira ma Yuba Sise fɛ an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn min y'an ba in ye Badlabugu tiɲɛ na Keba ninnu de tun ye baw ye olu de tun b'u denw da dugu ma ka walidenw da li sanfɛ olu de tun bɛ fini tigɛ mɔgɔw ye ka kalanko ɲɛnabɔ walidenw ye ka walidenw ɲɛji cɛ e m'o denw i tɛ se ka ɲɛ mɔgɔw den ma Keba i den ka to kɔ sa ayi o tɛ kɛ o maître Basalifu ni Faustin ninnu tɛ sanfɛ ten koyi u ba y'a kɛ ka ɲɛ Badlabugu de bɛɛ b'a dɔn an bɛ dugawu kɛ Ala k'a dayɔrɔ sumaya wulada in na taa k'o jɔ yan k'i yɛrɛ fo i Jalo n'Ala sɔnna a ma sini an na ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛ kanɲɛ 19 Usmani Sherif Madani Aidara ale ye laseli min kɛ an b'o o da aw ma nɛgɛ kanɲɛ 19 an ka YouTube ale sanfɛ n y'o de fɔ aw ye a bɛ taa YouTube in de k'a bɛɛ de bɛ yen sisan kɔni n'a b'a nɔfɛ a yɛrɛ a dafalen maa t'a tigɛ yɔrɔ min maa tɛ ciseau ta a kama yɔrɔ min o ye YouTube ye dɛ a y'aw sɔgɔ yen na
yaasa ka se ka an ka kunnafoniw bɛɛ lajɛlen dafalen sɔrɔ ala ka sini yir'an na sini kɛnɛ labankoɲuman ala ka dɔn ma ala k'an ka jamana kisi ala k'an ka jamana tanga